Disoro ka didenga aflani soro yala kuna jakuba ituguni. Nasoro hamna ko e ka den soro kerengerene aflani e ka to video na jella fo ka ta fa bana karaka ni video la mina nyefi e bi se ka minke wala sa iga flani soro akira suguya suguya mina bela jene nyefi angadamne nga fuli biyo ko sewe ni video la jella ni anyen video ke karaka mo chama be click an yininga flani be soro chugumina akadi muso chama walma furu nyokomo chama ka den soro chama yɛrɛ la fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la filani o ka di mɔgɔ caman ye a kɛra cɛmanni ni musomanni ye o walima a kɛra cɛmanni fila ye walima a kɛra musomanni fila ye k'o bɛɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ don kelen na o ye mɔgɔ caman hamina ko ye o kama n ye nin video in kɛ walasa e bɛ se k'o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ e ka to video in lajɛ la fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan n bɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ye filani sɔrɔ kunnaja ko don ala t'a di bɛɛ ma ka d'a kan n'i ye muso kɔnɔmaw ta 100 o 100 walima 100 o 100 a ka gɛlɛn min b'a sɔrɔ ni muso kɔnɔmaw ta kɛrɛnkɛrɛnna 100 o 100 muso b'a sɔrɔ a tɛmɛ muso kelen kan o b'a yira k'a fɔ a sɔrɔli ma nɔgɔ i b'a fɔ i b'a dɔn cogo min na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ o b'a dɔn k'a fɔ ni filani bɛ i bɔ kolo la i bɛ filani sɔrɔ o de la o de bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ fana b'o de dɔn k'a sɔrɔ sira wɛrɛw bɛ yen nɔ filani bɛ se ka sɔrɔ cogoya min fɛ k'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a t'i bɔ kolo la o bɛ yen nɔ e bɛ n'o dɔn video in na filani yɛrɛ ye mun de ye fɔlɔ i ka dɔn k'a fɔ filani n'an b'a wele tubabukan na grossesse gémellaire a fɔ de ma ko filani kɔnɔ bamanankan na filani kɔnɔ in ale bɛ sɔrɔ cogo min na n bɛn'o ɲɛfɔ ye nka sɔnni cɛ i k'a dɔn k'a fɔ filani kɔnɔ fana ye suguya fila ye ka d'a kan filani bɛ se ka kɛ suguya fila ye ni filani dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele les vrais jumeaux walima les jumeaux monozygotes o ye filaniw ye minnu bɛɛ lajɛlen kelen n'olu bɛɛ jɛlen don génétique kelen gène kelen na n'u ka patrimoine génétique bɛɛ ye kelen nga filani wɛrɛ bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma faux jumeaux walima les jumeaux dizygotes o ye filaniw ye filani minnu n'u bɛɛ jɛnnen tɛ patrimoine génétique kelen na n'u ka gènes tɛ kelen ye mais minnu bɛ yen nɔ fɔlɔ n'o ye vrais jumeaux ye n'an bɛna kuma o kan o fɔlɔ i k'o dɔn o ye minnu bɛɛ jɛnnen don gène kelen na o bɛ sɔrɔ cogo di ni muso bɛna kɔnɔ ta waati na ni muso ka denkisɛ bɔra denkisɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na denkisɛ bɔyɔrɔ la n'o ye ovaire ye a mana bɔ a bɛ taa mara yɔrɔ dɔ la n'an b'a wele trompe de Fallope o trompe de Fallope in a bɛ to yen nɔ ka cɛ ka denkisɛ ma kɔnɔ cɛ ka denkisɛ fana bɛna muso ka denkisɛ sɔrɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fan ye n'an b'a wele les œufs maintenant o œufs in min bɛ kɛ yen nɔ n'o ye fan ye o de bɛ ci fila ye ka tila fila ye o mana tila fila ye o la o tilayɔrɔ fila in olu bɛɛ bɛ bonya u yɛrɛ ma u bɛɛ bɛ kɔrɔbaya u yɛrɛ ma u bɛɛ bɛ kɛ embryon fila ye o bɛna denwolonugu kɔnɔna na o la a bɛ kɛ filani ye o filani fila in i b'a sɔrɔ olu ka ko suguya bɛɛ kelen i b'a sɔrɔ danfara yɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ hali n'i y'o filani fila ye a ka gɛlɛn i b'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ i y'a fa ye walima n'i y'a ba ye n'i tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min jateminɛli kɛ kosɛbɛ a ka gɛlɛn i k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ka d'a kan i b'a sɔrɔ kumakanw ye kelen o kɛcogo ye kelen u ka cɛɲaw ye kelen u ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye kelen a ka gɛlɛn i b'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ i y'a somɔgɔ yɛrɛ ye nka i b'a sɔrɔ différence fitinin de bɛ yen nɔ min bɛ se k'u bɔ ɲɔgɔn na o yɛrɛ fana bɛɛ t'o dɔn ni caman na mɔgɔw b'a wele discordance ni scientifique b'a wele o cogo la discordance phénotypique o discordance phénotypique min bɛ kɛ yen nɔ bɛɛ yɛrɛ t'o fana dɔn olu dɔn ka gɛlɛn kosɛbɛ ka bɔ ɲɔgɔn na o ye vrais jumeaux ye ni a bɛ wele monozygote maintenant dɔwɛrɛ bɛ yen nɔ n'o ye filanan ye n'o ye faux jumeaux ye n'o ye dizygotes ye olu filani ninnu olu dɔn ka di ka bɔ ɲɔgɔn na ka tɛmɛ vrais jumeaux kan o bɛ sɔrɔ cogo min na ni muso ka denkisɛ bɔra a bɛna taa bila denwolonugu kɔnɔna denkisɛ bɛ mara yɔrɔ min na ni a bɛ kɔrɔbaya n'an b'a wele trompe de Fallope a bɛ taa to yen nɔ mais i b'a sɔrɔ ni o bɛ kɛ i b'a sɔrɔ muso denkisɛ i b'a sɔrɔ denkisɛ fila bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ normalement denkisɛ kelen de kan ka bɔ mais i b'a sɔrɔ ale la denkisɛ fila de bɛ bɔ denkisɛ fila mana bɔ muso la sisan nɔ denkisɛ fila bɛɛ bɛ taa da yen nɔ ka cɛ ka denkisɛ ma kɔnɔ i b'a sɔrɔ cɛ fana ka denkisɛ fila bɛ na o la denkisɛ kelen o kelen o bɛ taa ɲagami muso ka denkisɛ kelen na donc denkisɛ bɛɛ ni a ka cɛ denkisɛ kelen muso denkisɛ kelen voilà donc denkisɛ filaw bɛɛ bɛ bonya u yɛrɛ ma a tɛ komi a bɛ ci i b'a fɔ fɔlɔ ta bɛ kɛ cogo la mais u bɛɛ bɛ na u yɛrɛ ma cɛ ka denkisɛ min na o bɛ muso ka denkisɛ o bɛ ɲaga muso ka denkisɛ fɔlɔ la a bɛ ɲaga muso ka denkisɛ filan cɛ ka lawaji dɔ in fana n'o ye denkisɛ dɔ in ye o fana bɛ ɲagami muso ka denkisɛ dɔ in na o la denkisɛ filan bɛɛ bɛ bonya u yɛrɛ ma u bɛɛ bɛ na kɛ fan u yɛrɛ ma donc o la o fana bɛ bonya ka na kɛ embryon ye donc embryon in bɛ na denwolonugu kɔnɔna na o la filani fila in u bɛɛ bɛ kɔrɔbaya ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ni jiginni bɛ kɛ don na o fana bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ olu caman na a dɔw bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ u bɛɛ bɛ se ka kɛ cɛ ye walima a dɔw la u bɛɛ bɛ se ka kɛ muso ye walima a bɛ se ka kɛ cɛ ani muso ye o bɛ sɔrɔ min fɛ mais olu la i b'a sɔrɔ olu ka gènes tɛ kelen i b'a sɔrɔ u bɔ olu ka gènes u ka patrimoine génétique tɛ kelen
olu be sɔrɔ o cogoya la o be kɛ cogo min na o ye nin maintenant ni filani be no do i b'a sɔrɔ muso kɔnɔ ni muso kɔnɔma do filani na walasa ka se ka dɔn n'a sɔrɔ i kɔnɔma do filani na walima ni kɔnɔma tɛ filani na donc tamasiyɛnw b'a la a tamasiyɛnw ni kɔnɔmaya tamasiyɛnw bɛɛ ye kelen ye nka i b'a sɔrɔ danfara min bɛ ani kɔnɔmaya tɔ ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ muso kɔnɔ o bɛ bonya kosɛbɛ ka tɛmɛ ni a kɔnɔma do kelen na ni yɛrɛ ye jateminɛkɛla i b'a ye k'a fɔ n'a sɔrɔ muso min bɛ yen nɔ k'a fɔ i delila ka den sɔrɔ ka tɛmɛ i b'a sɔrɔ i kɔnɔ bɛ bonya ka dan hakɛya min na i b'a sɔrɔ zen na a bɛ tɛmɛ o kan kɔnɔ bɛ bonya kojugu ani fana i b'a sɔrɔ i saliya bɛ bonya kosɛbɛ ka tɛmɛ n'a sɔrɔ i delila ka den sɔrɔ ka tɛmɛ kɔrɔlenw kan ani fana i b'a sɔrɔ i bɛ sɛgɛn i yɛrɛ ma kosɛbɛ ka tɛmɛ ni den kelen don olu y'a tamasiyɛnbaw ye i ka se ka min dɔn nka kɔnɔmaya tamasiyɛnw walasa ka se k'olu bɛɛ lajɛlen kunnafoniya sɔrɔ n ye video dɔ k'o kan i bɛ se k'o lajɛ n ka video tɛmɛnenw na notre santé sanfɛ n'i tɛgɛ da bitɔn kan sanfɛ i bɛn'o video ye o la i b'o video lajɛ i bɛ se ka kɔnɔmaya tamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen dɔw kɔnɔna na nka n'i ye tamasiyɛnbaw ye min bɛ se ka filani kɔnɔ bɔ tɔw la bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani sɛgɛnba ani saliyaba olu bɛ se ka na n'a ye olu y'a tamasiyɛnbaw ye i bɛ se ka min dɔn n'i y'olu dɔ yɛrɛ la dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ a caman na i kɔnɔma don filani na nka n'i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka échographie kɛ n'o ye arajo ye n'u ye échographie kɛ échographie bɛ kɛ sababu ye k'a sɛbɛntiya k'a fɔ e ye k'a fɔ i kɔnɔma don filani na walasa i kana sigi ten tɔ i k'a dɔn k'a fɔ i kɔnɔma don filani na nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ sisan fɛn min fana y'a nafaba ye video in kɔnɔna na n b'a dɔn i sigikun ye o ko ye o ye a bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ sɔrɔ cogo min na a sɔrɔ cogo ka ca nka n bɛna ɲɛfɔ ye sɔrɔcogoba fɔlɔ min bɛ yen i b'a fɔ i bɛ min dɔn ka kɔrɔ o ye bɔkolo ye yɔrɔ bɛɛ b'o dɔn ale yɛrɛ bɛ ka lajɛ mɔgɔ i b'o fana dɔn ni a bɛ fɔ ko filani ni filani b'aw ka du kɔnɔ donc a ka ca ala fɛ i bɛ se ka filani sɔrɔ n'a sɔrɔ i fa walima i ba walima i mɔkɛ i mɔmuso n'a sɔrɔ filani b'i bɔkolo la a caman na e bɛ se ka filani sɔrɔ a kɛra cɛ ka fanfɛla ye walima a kɛra muso ka fanfɛla ye a kɛra cogo o cogo ni filani b'i aw bɔkolo la a dɔw la a bɛ se k'a sɔrɔ a tɛ komi diyagoya k'aw b'a sɔrɔ nka facteur de don n'an b'a wele facteur favorisant a bɛ se k'aw surunya kosɛbɛ filani sɔrɔli la dɔw wɛrɛ bɛ yen nɔ fana ni an b'o wele tubabukan na race n'o ye siya ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u ye farafin ye i b'a fɔ ni na o filɛ bɔ caman minnu bɛ ka lajɛ a dɔw caman na farafinw de don voilà donc a caman na filani sɔrɔli ka nɔgɔn farafinw fɛ yen kosɛbɛ ka tɛmɛ tubabuw kan n'i ye farafinna ta ani ka Europe ta n'i y'u da ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ farafin yan nɔ farafinna filani min bɛ sɔrɔ yan nɔ o tɛ sɔrɔ tubabu la ani fana n'i ye chinois ta ka japonais ta i b'a sɔrɔ chinois bɛ filani min sɔrɔ japonais t'o sɔrɔ donc o ye facteur favorisant dɔ ye min bɛ se ka i surunya filani sɔrɔ fana na maintenant dɔw wɛrɛ fana bɛ yen nɔ fana min bɛ se k'i surunya filani sɔrɔ la o ye si ye a yira k'a fɔ musomanin minnu bɛ yen nɔ n'u ye den sɔrɔ daminɛ mais minnu si ma kɔrɔbaya kosɛbɛ k'a daminɛ san 20 ka se san 24 ma n'i ye olu mɔgɔ 1000 ta mɔgɔ 1000 n'i y'o ta i b'a sɔrɔ olu la mɔgɔ min bɛ filani sɔrɔ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 8 kan n'i y'olu kɔnɔmaw ta olu muso kɔnɔma minnu si bɛ taa ni haya la san 20 san 24 n'i y'olu ta min bɛ se ka filani sɔrɔ la o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 8 kan nka n'i ye muso kɔnɔmaw ta muso kɔnɔma minnu si kɔrɔbaya ka se san 36 ka se san 37 ma n'i y'olu muso kɔnɔma 1000 fana ta min bɛ se ka filani sɔrɔ la a bɛ se ka taa mɔgɔ 10 muso 14 na o b'a yira k'a fɔ ni si bɛ ka kɔrɔbaya a bɛ se ka surunya la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an filɛ ka si min fɔ nin ye o caman na mɔgɔ caman b'a ka filani sɔrɔ o kɔnɔna na donc si fana jɔyɔrɔba b'a la o bɔlen kɔfɛ fana muso min fana ye den sɔrɔ muso min ye den sɔrɔ ka tɛmɛ filani sɔrɔ ka nɔgɔ olu ma kosɛbɛ ka tɛmɛ muso min ma deli ka den sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ filani sɔrɔli ka ca muso la muso minnu ye den kelen sɔrɔ ka tɛmɛ minnu ye den sɔrɔ den kelen den fila walima den saba yɛrɛ sɔni u ka den sɔrɔ kɔnɔna na u bɛ filani sɔrɔ nka a ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a fɔ musomanin kɔnɔ fɔlɔ ka kɛ filani ye a tɛ komi a tɛ yen nɔ n'i y'o fɔ sa dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko olu ale dɔnbaga dɔ bɛ yen nɔ walima ale yɛrɛ ye kɔnɔ fɔlɔ kɛra filani ye a bɛ kɛ nka a man ca kosɛbɛ min ka ca kosɛbɛ n bɛ ka kuma o de kan caman na ni den sɔrɔla ka taga ɲɛfɛ filani sɔrɔ ka di o fana na donc o b'a yira k'a fɔ ne ye den kelen den fila sɔrɔ i ma filani sɔrɔ i ka n'i jigi latigɛ a caman na kɔfɛ i bɛ se ka filani sɔrɔ dɔw wɛrɛ bɛ yen nɔ o ye facteur favorisant wɛrɛ bɛ yen nɔ o ye yelen ye n'an b'a wele lumière tubabukan na luminosité donc a yira k'a fɔ fana mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ u bɛ kafoɲɔgɔnya kɛ tile fɛ ka caya ka tɛmɛ sufɛla kan olu ka filani sɔrɔ o ka nɔgɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ minnu b'a kɛ sufɛla dɔrɔn na walima mɔgɔ min bɛ kafoɲɔgɔnya kɛ yelen fana kɔrɔ filani sɔrɔ a yira k'a fɔ olu fana ka den sɔrɔ filani na o ka teli ka tɛmɛ mɔgɔ min b'a kɛ dibi la ninnu ye facteur favorisant a bɛ se k'i sɔrɔ filani sɔrɔli la a bɛ se k'i surunya filani sɔrɔli la fo ka se 20 walima 30 la 100 sara la o bɔlen kɔfɛ facteur favorisant wɛrɛw bɛ yen nɔ n'o ye fɛn wɛrɛ minnu bɛ se k'i sɔrɔ filani sɔrɔ la n'o y'an ka duntaw ye i hakili to o fana na
o fana nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ o dɔ ye mun ye fɔlɔ o ye ku ye n'an b'a wele tubabukan na IAM ale dunni ka ɲi kosɛbɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ min b'o dun tile kɔnɔ siɲɛ 1 walima siɲɛ 2 don o don n'a sɔrɔ i mago bɛ filanin na kɛrɛnkɛrɛnnenya de ka denkisɛw bɔ wagati min na n'u ka jus dangereux surunyali kabini laadaw bɛ daminɛ i bɛ to k'a dun fo ka na se den sɔrɔ laada denkisɛw bɔ wagati ma n'o ye ka jus dangereux wagati ninnu ye donc n'i b'o o fana kɛ a bɛ kɛ sababu ye k'i surunya kosɛbɛ filanin sɔrɔli la o bɔlen kɔfɛ fana fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ fana min bɛ se k'i surunya la n'o ye patate douce ye ni an b'a wele bamanankan na woso ale dunni ka ɲi kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ yen nɔ a yira k'a fɔ muso min bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u bɛ woso dun tile fɛ ani su fɛ tile kɔnɔ siɲɛ 2 n'u bɛ to k'o kɛ ka se wagati jan ma a caman na a bɛ se k'u ka kɛ sababu ye ka filanin sɔrɔli k'o nɔgɔya u ma kosɛbɛ a dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ tuguni ni min o fana fɔ o ye dumunifɛn minnu bɛ yen nɔ ni acide folique ka ca o la i n'a fɔ avocat i n'a fɔ épinard i n'a fɔ betterave i n'a fɔ fɛn caman wɛrɛ acide folique bɛ dumunifɛn na o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i surunya filanin sɔrɔli la i b'a ye k'a fɔ caman n'i taara dɔgɔtɔrɔso la docteur bɛ fura sɛbɛn n'i bɛ filanin kɔ walima n'i bɛ den kɔ i b'a sɔrɔ u bɛ furaw d'i ma minnu bɛ acide folique bɛ fura minnu na ou bien acide folique yɛrɛ b'a d'i ma o caman na walasa denkisɛ bɔta bɛ se ka caya ka d'a kan n'i bɛ ninnu dun a b'a to denkisɛ bɔta fanga o bɛ bonya kosɛbɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ fana ni o ye nɔnɔ ye i hakili to nɔnɔ fana min na a yira k'a fɔ muso minnu bɛ nɔnɔ min kosɛbɛ olu ka filanin sɔrɔ ka teli ka tɛmɛ muso minnu tɛ nɔnɔ min donc i bɛ nɔnɔ min tile i b'a min su mana i bɛ nɔnɔ min ka caya n'a fɔra ka nɔnɔ min a tɛ komi ka nɔnɔ sugu bɛɛ san ka min ka d'a kan nɔnɔ caman bɛ yen nɔ san nɔ minnu ma ɲi nɔ kosɛbɛ minnu tɛ nɔnɔ yɛrɛ nafa bɛ min kɔ o tɛ sɔrɔ o la donc nɔnɔ yɛrɛ nɔnɔ ɲɛnama an ka b'o de ma muso min b'o min ka caya a ka ca ala fɛ a caman na i ka filanin sɔrɔ o bɛ se ka nɔgɔya kosɛbɛ ka tɛmɛ muso min ni a tɛ nɔnɔ min fɛn wɛrɛ bɛ yen fana i k'i hakili to o la n'an b'a wele racine de maca racine de maca n'i taara don a filɛ ja la i bɛ se k'a lajɛ ale fana ale dunni ka ɲi kosɛbɛ mais bamanankan na dɔw b'a wele ko baka ale baka ye ale dunni a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ se ka dun cogoya bɛɛ lajɛlen na n'a ka di i b'a mugu bɔ i b'a dun i b'a mugu bɔ wala i b'a kɛ a min i b'a se ka kɛ ji kalaman dɔ la walima kafe fɛn k'a dilan walima i bɛ se ka a ja yɛrɛ fana k'a tobi k'a dun walima hali n'a kɛnɛ yɛrɛ n'i bɛ se k'a dun fana ale dunni ale ka ɲi kosɛbɛ n'o ye racine de maca ye ale dunni ka ɲi kosɛbɛ ka d'a kan n'i b'a dun a bɛ kɛ sababu ye ka denkisɛ k'o caya kosɛbɛ muso denkisɛ kɔni k'a bɔta k'o caya kosɛbɛ min bɛ se ka i kunnaja kosɛbɛ i ka se ka filanin sɔrɔ dɔ wɛrɛ bɛ yen fana n'an b'a wele glucide complexe glucide complexe ninnu fɛn caman o bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman na i b'a fɔ sɔ n'an b'a wele haricot tubabukan na sɔ a bɛ se ka sɔrɔ a bɛ se ka sɔrɔ céréale complète fana na céréale o bɛ se ka kɛ an ka dumuni minnu n'an b'a dun ka caya i b'a fɔ malo kabaw ɲɔ finiw fɛn caman bɛ yen nɔ an bɛ mun dun a bɛ se ka olu fana dunni o bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ denkisɛ bɔli fana caya maintenant fɛn wɛrɛw minnu bɛ yen nɔ n'i bɛ se k'o fana fara kan glucide complexe bɛ se ka sɔrɔ mun na o ye yiridenw an ka nakɔ kɔla dumuniw ye olu fana dunni o nafa ka bon kosɛbɛ mun bɛ se ka dɔ fara denkisɛ kan i b'a fɔ n y'a fɔ n ka video tɛmɛnen na cogo min na yiridenw nakɔ kɔla dumuni minnu n'i bɛ se k'olu dun walasa ka dɔ fara denkisɛ kan o ye yiridenw ye yiriden minnu ni a dunni ka ɲi nɔ kosɛbɛ ni mɔgɔ min baarada ye ka yiridenw dun kosɛbɛ walima nakɔla dumuniw a bɛ kɛ sababu ye ni denkisɛ bɔta o bɛ se ka caya n'i bɛ fɛ k'ale video lajɛ i bɛ se ka fana lajɛ n ka video tɛmɛnenw na ninnu ye fɛnw ye n'i hakili t'u la a bɛ kɛ sababu ye min bɛ se ka e ka denkisɛ bɔta caya ka se fo 20 ka se 30 ma 100 sara la donc n'o bɛ se ka kɛ kunnajaba ye n bɛ se ka den sɔrɔ cogo min na n'o ye filanin ye min ka di ye nin dɔnnen kɔfɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ ni docteur siraw ye n'o ye traitement ye ni docteur yɛrɛ bɛ min kɛ dɔgɔtɔrɔso la k'a sɔrɔ o tɛ naturel ye k'a sɔrɔ o tɛ ala ta ye o ye chance ye chance na ni min ye sɔrɔ cogo b'o la o sɔrɔ cogo o ye chance ta ye min n'o fana ɲɛfɔ ye i k'o dɔn parce que o fana nafa ka bon n'a sɔrɔ e ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ o si la i ma filanin sɔrɔ mais e ɲin dalen o filanin kan fɛn wɛrɛw bɛ yen fana i bɛ se ka min kɛ n'a sɔrɔ a ka di yɛrɛ n'i yɛrɛ ka diinɛ b'i yamaruya i k'a kɛ i bɛ se k'a kɛ ka d'a kan o bɛɛ bɛ dépend hakiliko de la n'a sɔrɔ a ka di yɛrɛ ye tubabu furakɛli la ni an b'a wele traitement moderne n'o ye science sira ye a bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ cogoya damadɔ de la mais cogoya dama fɔlɔ min bɛ yen nɔ n'o y'an wele procuration médicalement assistée n'an b'a wele PMA o bɛ kɛ cogo min na o bɛ kɛ ni furaw ye ni furaw bɛ se ka d'i ma k'i dɛmɛ walasa denkisɛ bɛ dilan yɔrɔ min na o ye ovaire walasa o bɛ se ka stimuler walasa ale bɛ se ka denkisɛ caman bɔ ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra o bɛ se ka sababu ye ka den sɔrɔ n'o ye filanin sɔrɔ ye k'o nɔgɔya i ma o ye fɔlɔ ye filanan wɛrɛ min bɛ yen nɔ ni o bɛ se ka kɛ n'an b'a wele insémination artificielle o fana bɛ kɛ o bɛ kɛ cogo min na n'a sɔrɔ ni cɛ ni foyi t'e la muso fana ni foyi t'e la mais aw bɛ ka da dun bɛ fɛ a ka filanin sɔrɔ o bɛ kɛ sisan nɔ
furaw di minnu bɛ se ka muso denkisɛ bɔta caya cɛ fana denkisɛ bɛ se ka ta normal la ka n'a ye lawaji bɔ walima cɛ yɛrɛ kɔkili la a bɛ hayo to kɔkili la n'o ye testicule ye o bɛ se ka lawaji ta o la k'a bila ka taa muso denwolonugu kɔnɔna na dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ fana n'an b'a wele FIV n'o ye fécondation in vitro ye fécondation in vitro o bɛ kɛ laboratoire de la o bɛ kɛ cogo min na i b'a sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ kɛ laboratoire la i b'a sɔrɔ muso denkisɛ kan n y'a fɔ muso denkisɛ mana bɔ denkisɛ bɛ dilan yɔrɔ min na a bɛ taa yɔrɔ dɔ la n'an b'a wele tronc de Fallope o tronc de Fallope o fɛn o fɛn bɛ kɛ yen nɔ o bɛɛ de bɛ kɛ laboratoire la sisan nɔ donc o la o bɛ cɛ denkisɛ ta ka muso fana denkisɛ ta n'a sɔrɔ muso min bɛ yen a bɛ fila ni sɔrɔ ka di ye u bɛ se k'i denkisɛ den fila ɲɔgɔnna ta o la o bɛ cɛ fana denkisɛ fila ɲɔgɔnna ta o la n'o kɛra sisan u b'u ɲagami ɲɔgɔn na laboratoire la k'a bila vitre kɔnɔ f'a bɛna kɛ embryon ye i b'a fɔ a bɛ kɛ muso kɔnɔna cogo min na o la embryon in sisan nɔ o bɛ sɔrɔ k'o de ta sisan nɔ o la k'a bila ka taa muso denwolonugu kɔnɔna na o la den fila in u bɛ kɔrɔbaya ɲɔgɔn fɛ mais waribɔw b'a la ka d'a kan a fana fɛɛrɛ waribɔw b'a la mais n'a sɔrɔ i bɛ se ka kɔrɔ n'a ka di i bɛ se k'ale fana kɛ o fana la i bɛ se ka filani sɔrɔ olu ye siraw ye sira minnu ni o ye chance sira ye ninnu bɛɛ dɔnnen kɔfɛ n b'a dɔn k'a fɔ i ye kunnafoniya caman sɔrɔ filani ko la n'a sɔrɔ filani ka di ye a bɛɛ bɛ dépend e de la sa n'i bɛ fɛ ka min kɛ n'i bɛ fɛ ka filani sɔrɔ donc n ye minnu fɔ ye sa i b'i hakili t'o la duntaw ani traitement moderne n'o ye science sira ye donc a la min ka di yɛrɛ i bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa i bɛ se ka filani sɔrɔ ne b'a dɔn n'i ye nin kɛ i bɛ filani sɔrɔ n'a sɔrɔ ni video diyara i ye e kana ɲina i ka j'aime ta ni video diyara i ye i bɛ abonné n'a sɔrɔ i ma abonné i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ samedi o samedi n'o ye sibiri o sibiri ye an bɛ video kura kɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman d'e ma kɛnɛya kan ka d'a kan foyi tɛ kɛnɛya bɔ walasa i ka sijan sɔrɔ i k'i jija i ka kunnafoniya kɛnɛya ɲuman na wagati bɛɛ lajɛlen na i k'an bɛn o la samedi natɔ